kɔrɔlen tigi de don jinɛtigi de don furafɛrɛla don donso don morikɛ don layilalaw muhamadu rasulilahi sallallahu alaihi wa sallam mali kɔnɔ mali kɔ kan ala k'an bɛɛ dafa bele fila saba naani duuru nɛrɛgɛ i bɛ taa golo kan ala mɛ dɛ nin kokoro ye arayida la an bɛ ka kun b'a di mɔgɔ ma wa 30 wa 40 réseau 6 kan ne kun b'a di 1000 arayida la ne b'a di mɔgɔ ma forme na an ne tɛna d'a ma 1000 mais wallahi billahi taala ni dɔnna ne ka so n'i ma 100 di n t'a d'i ma mais bi taa ni fɛn ɲɛnama ye tori o bɛ sɛ o bɛ kami o bɛ pigeon n b'a faga k'a to i bolo o de bɛ da kokoro de kɛ i b'a fɔ tu bisimilayi a fɔ tu bisimilayi suma b'a kɔbaga la